aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma bi alamisa don in na utukalo tile 11 san 2022 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba fana sanfɛ min ye Bamako yan nɔ ani segukaw fɛ yen nɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka kunnafoni gafew lakali waati selen filɛ nin an fɛ yan nɔ ni ladala jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye don o don ka tan dɛnɛ fo ka se juma ma limana nɛgɛ kanɲɛ 9 mana se sanga 30 ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limana an b'a lajɛ ka ye kɛnɛ ka se ka a kɔnɔkuma bamayɛlɛma bamanankan na a kun de jamanaden fanba bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kuma an sigira kɛnɛ kan an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn limana gafe minnu bɛ yan nɔ Nouvelle Horizon b'a la Les Échos bɛ yan nɔ L'Indépendant bɛ yan Le Soir de Bamako fo ka taa se le Sphinx ni kunnafoni di sɛbɛn damadɔ an bɛna lajɛ ka ninnu kɔnɔkuma damadɔ lakale aw ye a la bakurunbaw la Nouvelle Horizon kɔni y'a jira k'a fɔ a ka bakurunbaw la ko nɛgɛjuru sira ni o ye telefɔni ci ye ko tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ani ayiwa Mali jamanakuntigi de ko don ani Rusiw ka faama ni o ye Vladimir Poutine ni jamanakuntigi fila in limanaw ko u kumana nɛgɛjuru siraw fɛ ayiwa jigiya kuma o b'a kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka kuma la an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ Côte-d'Ivoirekaw ka finitigi maa 49 minnu n'olu ka kuma bɛ sen na sisan ayiwa a jirala k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ONU o dankan dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Madame Amina J. Mohamed Kwale makɔnɔnen don Bamako yan nɔ a na kɛ ni finitigi maa 49 minnu n'o ye Côte-d'Ivoire ka finitigiw ye ayiwa o kuma bɛna fɔ o kɛnɛ ka ye an bɛna an da don o la sisan k'o lakali aw ye o bana bɔ yen Les Échos bɛ yan nɔ limanaw Écho y'a jira k'a fɔ bɛɛ fanga ni o ye bɛɛ y'a ye démocratie de ko don limanaw ko yalima Mali gɛlɛya maa bɛ se k'a fɔ a turu bɛ se ka ta ka da ayiwa démocratie kunna wa n'i ye jateminɛ kɛ ni ko i b'a ko yɛrɛ lajɛ k'a fɔ k'i bɛ fura ɲini Mali gɛlɛya la a politiko gɛlɛyaw n'a ɲɔgɔnna caman ko yalima démocratie de ye nɔgɔya ye wa o ye ɲininkali ye Écho ye min k'a yɛrɛ la bi o mana bɔ yen ale Écho kelen in kɔnɔ Dr Choguel Kokala Mayiga bi maa caman de wulilen bɛ ale nɔfɛ ayiwa kabi a na waati min na a ko Farajɛla fanga k'a ka sira kura ta n'u k'a ma ko rectification minnu bɛ yen n'olu bɛ Choguel nɔfɛ bi ni a na kuma tɛgɛrɛ kun bɛ ka fɔ a ye nka caman bɛ yen olu bɛ Choguel nɔfɛ dɔw yɛrɛ y'u kale ko fo a ka bɔ a ka jɔyɔrɔ in na a na se ka to ninnu ka wo limanaw Choguel na se ka to a kɔrɔ wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye Écho y'o fɔ o mana bɔ yen L'Indépendant bɛ yan nɔ L'Indépendant ko ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu ye Mali dɛmɛbaaw ye ayiwa n'o ye partenaires techniques et financiers ye k'olu ka jɛrɛ dɔ bɛna boloda min bɛ tali kɛ don nataw la septembre kalo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tile 6 natɔ in na a bɛna boloda Togo faaba la n'o ye Lomé ye limanaw a jirala k'a fɔ nin jɛrɛ in groupe de soutien à la transition o maaw de don olu de bɛna sigikafɔ kɛ walasa nafolo bɛ se ka bila jamana Farajɛla fanga ɲɛmaaw ka bolo kan cogo min na u bɛ se ka dɛmɛ ni nafolo ye u bɛ se ka Farajɛla fanga baara o la sabati cogo min na o mana bɔ yen dugujukɔrɔ nafolo min bɛ an fɛ yan n'u k'a ma ko hydrogène ayiwa ko hydroma yɔrɔ ale de ye Kanadakaw ka cakɛda ye min ni an yɛrɛ badenkɛ ye Alu Boubacar Diallo ale b'a a koɲɛ ɲɛma hydroma INC k'u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna kɔlɔn dɔw sen n'o ye forage dɔw ye ayiwa hydrogène min yɛrɛ filɛ ni gazi don a filɛ nin ye Burakɛbugu la a na kɛ u bɛ fɛ ka baara in a daminɛ o ye kibaruya duman ye L'Indépendant y'o kuma fɔ o mana bɔ yen Le Soir de Bamako ka kuma la bi ale y'a jira k'a fɔ Mali nafolo minnu n'o ye musakaw ye olu minnu ni ayiwa o kan ka boloda san 2022 in tɔ in kɔnɔna la ko a bɛ fɔ min ma ko loi de finance a bɛ n'a fɔ yɛlɛma donna a la minisiri min bɛ yen n'o b'an ka sɔrɔko kunna ale de ye ni kunnafoni di a ko musaka minnu bɛ yen ni olu kan ka bɔ ayiwa ko dɔ bɔra o la o taari jɔ miliyari 148 ani miliyɔn 281 kɔrɔ ko dɔ bɔra la min ye musaka tɔ ye sa ko dɔ fana bɔra o la miliyari 100 ani miliyari 1 ani miliyɔn 257 an bɛna an da don o la sisan min ye hôpital du Point G kɛnɛyasoba min filɛ nin ye Kulu sanfɛla la ale y'a jira k'a fɔ u ka kɛnɛya baarakɛlaw u ka lafasalikulu de ko don n'o ye coordination des syndicats ninnu ye k'olu y'u ka
barabla tile fila barabla min n'u kun kɛmɛ k'a boloda k'u y'a ɲɔngiri ka sababu kɛ limana jamana bɛ misigi kɔnɔna la an bɛ sanga bonda la an ka finitigi minnu bɛ yen n'olu fatura bamanciw ka walejugu sababu la T-Site ani Kucala k'u y'u bolo jigin u ka barabla in u y'a jɔ fɔlɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye le Sphinx ye Sphinx y'a jira k'a fɔ ko limanaw ɲɛnaminifɛn a bɛ n'a fɔ halisa dansɛn tɛ ka kari a la dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ sigida filanan na commune 2 kɔnɔna la limanaw ko ɲɛnaminifɛn kɔni n'o ye dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw ye ale kɔni kɛmɛ b'a ko maribatiga ayiwa commune 2 kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko yalima an ka finitigiw minnu bɛ yen ni olu kun kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ waati dɔ la i n'a fɔ opération funufunu n'a ɲɔgɔnnaw a sera sa u ka dansigi kɛ nin ko in na Sphinx ka kuma don an bɛna an da don ale la sisan limanaw an bɛ fasiri lakalili daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye tile fila tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana kɛlen kɔ ka ayiwa kɛlɛkɛminɛn dɔw sɔrɔ ka bɔ Russie jamana Fédération de Russie ale fan fɛ Mali jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale ni ayiwa a tɔɲa n'o ye Vladimir Poutine o ye Rusiw ka faama ye limanaw ko u ye baro kɛ nɛgɛjuru sira fɛ min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta limanaw ko a ye waleɲumandɔnba de ta ka ɲɛsin ayiwa Vladimir Poutine ma ka sababu kɛ mun ye ayiwa ka kumaɲɔgɔnya in na minɛn minnu ni olu bɛ ka na kɔsa in na limanaw kana bila fo o dongo ayiwa pankuru minnu bɛ yen n'olu dira Mali jamana ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ bamanciya wale kɛlɛli la cogo min na limanaw ko o foli Assimi Goïta an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ Assimi Goïta a ye foli ta ka ɲɛsin ayiwa min ye Vladimir Poutine ma limanaw o folikanw tɛmɛnen kɔfɛ Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko ayiwa a bɛ n'a fɔ layidu kan wɛrɛ o tɛmɛna ayiwa colonel Assimi Goïta ani Vladimir Poutine olu ni ɲɔgɔn cɛ layidu kan in o ye wolola mun na limanaw ko nɔgɔ n'o ye engrais ye ka taa se taji ma limanaw ko o kuma fana tɛmɛna ayiwa Assimi Goïta ani ayiwa Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ u bɛnna fɛn damadɔ kan ko Rusi jamana ye layidu ta Mali jamana ye k'a fɔ baaraɲɔgɔnya in a tɛna dan ayiwa k'a fɔ ka minɛn di n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye k'o di Mali jamana ma ayiwa baara in a bɛna walankata ka taa min ye nin nɔgɔko n'o ye sɛnɛ nɔgɔko ye ani tajiw n'o ye essence n'a ɲɔgɔnnaw ye ko ko Rusi jamana tɛna segin ka Mali dɛmɛ nin sira ninnu kan wa jamanakuntigi fila in k'u ka kuma a bolila nin kan Rusiw ka faamaso n'o ye Kremlin ye a fana ye bataki dɔ kɛ ka nin kuma in sɛbɛntiya ka yira k'a fɔ ko ani jamanakuntigi Mali jamanakuntigi ka kumaɲɔgɔnya kɔfɛ ayiwa wasa sɔrɔla a la wa min ye ayiwa jigiyaw olu sɔrɔla a la wa ko Rusi jamana ye foli di Mali jamanakuntigi ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye u ye danaya min da Rusi jamana kan u ka se ka u dɛmɛ limanaw walasa bamanciya wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o danaya u fana y'o foli ta ka ɲɛsin Mali jamana ma wa k'u tɛna to Mali jamana kɛrɛfɛ fiyewu k'a fɔ de an bɛ minɛn di aw ma an b'aw ye k'aw to yen ten o t'a la ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen bi n'o ye sɔrɔko gɛlɛyaw ye diɲɛ kɔnɔna la yɔrɔ o Rusi kelen ale ni Ukraine ka kɛlɛ o de kɛmɛ ka gɛlɛya don nazara jamana caman kɔnɔna la bi a kɔlɔlɔ yɛrɛ se bɛ hali farafin jamanaw ma limanaw Mali la yan nɔ maa t'a fɔ ko gɛlɛya tɛ yan sabu n'i ye tajiw lajɛ bi taji sɔngɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ maa si sen tɛ ka taji san bi don o don i b'a mɛn ko dɔ bɛ fara a kan Rusi jamana a na kɛ u y'o gɛlɛya in u bɔr'o kalama min ye Assimi Goïta ani ayiwa Vladimir Poutine ka banoɲɔgɔnya min n'a kɛra nɛgɛjuru sira fɛ ko Vladimir Poutine ko k'a na layidu ta Mali jamana ye engrais ko ani taji ko na ayiwa ani balo yɛrɛ limanaw k'u na nin bɛɛ lajɛlen ayiwa ni Rusiw ka fédération minɛ u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ayiwa nin bɛ se ka di Mali jamana ma cogo min na ayiwa colonel Assimi Goïta nin kuma in diyara ye kosɛbɛ sabu a y'a jira k'a fɔ Vladimir Poutine min na a filɛ nin ka jigiya di Mali denw ma ko a na kɛ jɛrɛ dɔ fana bolodalen don san 2023 yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Petersburg farafina ani Rusi jamana tɛ u ko min ma ko sommet Russie Afrique jamana ko nin ye jɛrɛ ye nin ye jigiya jɛrɛ yɛrɛ de ye Mali jamana na ye nin kɛnɛ kan Kremlin n'o ye Rusiw ka faamayaso ye a ye nin communiqué kɛ ka jira k'a fɔ ko farafina
Russie n'u tɛgɛ di u ma Mali fana ta la kɛrɛnkɛrɛnnen ye sabu Russie ko u durunu bɛ Mali kɔrɔla la bi walasa ka se ka dɛmɛ yɛrɛ de ta ka ɲɛsin anw ma jamana o ye tare ye dɛ o mana bɔ yen Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko nin ye kokura wɛrɛ daminɛtɔ ye ayiwa dossier min bɛ n'o bɛ finitigi minnu bɛ n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan n'o olu minɛna libanaw ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko mercenaires don sigakɛr'u la k'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw don maa 49 minnu filɛ nin ni u bɛ bolola an ka jamana kɔnɔna la yan a na kɛ min ye diɲɛ kilatonba Organisation des Nations Unies ONU ayiwa u ka dankan dɔ bɛ yen vice-présidente ni o ye madame Amina J Mohamed ale ma kɔnɔnen don Bamako yan nɔ jamana a yala k'a fɔ maa minnu bɛ kunnafoni kalama minnu lasɔminen don olu caman y'a yira k'a fɔ ayiwa diɲɛ kilatonba a ka nin lasigiden min filɛ nin ye danga min filɛ n'o ye madame Amina J Mohamed ye ani Nations Unies ka chef de bureau min filɛ nin ye farafinna tɔgɔ la n'o kama ko Mohamed Saleh Anadif ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɔnɔnen don Bamako yan nɔ u ka nin nani u ka nin taama in kana ayiwa Bamako yan nɔ jamana kuma wɛrɛ tɛna fɔ dɛ ko Côte-d'Ivoirekaw ka finitigi maa 49 minnu minɛnen don yan nɔ ko baro n'a bɛ boli fɛn wɛrɛ kan nka ninnu ka kuma kɔni o y'a la kumabaw dɔ ye kunnafoni filɛ nin ye libanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen les échos welewele bi yan libanaw écho ye ɲininkali kɛ a yɛrɛ la bi a ko an bɛ bɛɛya min kɔnɔna la n'o ye démocratie ye libanaw a bɛ san 30 bɔ Mali bɛ bɛɛya kɔnɔna la ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla démocratie fanga Mali gɛlɛya n'a sɔrɔla a kun de ye démocratie ye ma kan ka i yɛrɛ ɲininka a ko la kɛ sabu n'i y'a lajɛ bi libanaw min ye politiki tɔnw ye ani minnu wulila ka ayiwa min ye général Moussa Traoré ala ka hinɛ a la limanaw ale ka fanga min n'a y'o kɛ san 20 ni kɔ limanaw ka o fanga sugusugu ma k'o firi a nu kan a waati la min ye syndicat jɛkulu ye UNTM ani BC UDPM n'a ɲɔgɔnnaw limanaw olu ye wulikajɔw kɛ ka Moussa Traoré ka fanga n'o ye UDPM ye limanaw k'ale firi a nu kan fo ka taa se a yɛrɛ ka fanga ma limanaw a jarala k'a fɔ ayiwa o de kɛra sababu ye san 1991 jamanaden bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ k'a fɔ ko ayiwa Mali bɛ jagoya fanga kɔnɔna la ko fo ka na ni bɛɛya ye limanaw bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ walasa min ye nin bɛɛya in ye n'o ye démocratie fanga ye a bɛ se ka na ayiwa Mali kɔnɔna la cogo min na an kɔni b'a kɔnɔna la nka limanaw maa caman jamanaden caman de bɛ k'a fɔ ko ayiwa ko démocratie a nana a kun nana yɛlɛmani de kama ko nka a nafura dama ni sisan cɛ a bɛ n'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen an ka jamana in kɔnɔ caman bɛ k'a turu ta ka da démocratie fanga ale de kunna ko y'a jira k'a fɔ n'i ye gɛlɛyaw lajɛ yuruku ka bengani ani ka min ye kalanko tiɲɛ hali fantanya jugu min b'an ka jamana kɔnɔ ka taa se hali jadisiya ma a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ n'i ye démocratie nɔ bɔ a la ko a tɔ b'a dɛn dɛ a jarala k'a fɔ an b'o de lahalaya kɔnɔna la bi minnu bɛ yen n'olu ye démocratie cɛbaw ye minnu y'a wulikajɔ kɛ démocratie bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la cogo min na caman ye ayiwa démocratie ka a kɔn kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi sabu caman y'a jira k'a fɔ a nana kun min kama ayiwa wulikajɔ min kɛra a la jamanaw a ma se ka o kun jɔnjɔn sɔrɔ a bɛ n'a fɔ a fɔra sama démocratie sama ka tila ka n'a fɔ o ma bi ko o sonsan bi an bɛ don min na ko bi maa minnu bɛ yen n'o y'a politikimaw ye minnu y'a wulikajɔ kɛ yalima u dɛsɛra de wa min na u ka hakilila minnu n'u u y'a ta ka se ka bɛɛ da ka se ka don fanga la fanga kana kɛ i n'a fɔ ko maa kelen ka ko jagoya fanga ayiwa ni fanga bi lawaleya jamanaw bɛɛ lajɛlen da ka se ka don a la nka o bɛɛ ya jamanaw o de kɛn bɛ bi Mali bolo ayiwa woso kalama ye a tɛ se ka bila a tɛ se ka kunu an b'an ko mini an bɛ taa an ja mini ko de ye ɲininkali kɛ a yɛrɛ la jamanaw mana bɔ yen nɔ min ye premier ministre min b'an kunna bi n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye fanjɛla fanga a jarala k'a fɔ a na se ka gɛlɛya minnu b'a kun ka bi a na se k'u kunbɛn wa o ye ɲininkali yɛrɛ ye sabu n'i y'a lajɛ limanaw a bɛ se waati damadɔ ma min ye ayiwa rectification n'o ye furanjɛla fanga ye a ka se ka taasira kura ta docteur Choguel Kokala Mayiga na waati ale de y'o kuma in ale de y'o boloda wa ale de y'o taasira ta
an bɛ don min na ko bi a bɛ san kelen bɔ sisan a ka ca ni o yɛrɛ ye a bɛ Mali fangabulon ɲɛmaaya la n'o ye gouvernement ye a jala k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga waati min na a bɛ kɛ premier ministre ye ayiwa maaw caman bɛ a kun fɛlen don kosɛbɛ a kun ka kow ka di maaw ye nka an bɛ don min na ko bi jamanaw a bɛ n'a fɔ dɔ de bɔra o maa hakɛ la minnu bɛ yen n'olu ko k'o bi docteur Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ ka sababu kɛ a yɛrɛ ka taabolo politiki taasiraw la sabu ko maa caman bɛ yen o bɛ ka kɔrɔfɔlikanw ta k'a sɛgɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ k'a ɲini de ko fɔ Choguel Kokala Mayiga a ka taa ka bɔ min ye primature la n'o y'a ka baarakɛyɔrɔ in ye jamanaw n'i ye jateminɛ kɛ olu caman bɛ yen o ye politikimaw ye nka minnu fana bɛ yen n'o ye jamanaden gansanw ye i b'a sɔrɔ olu caman bɛ yen dɔw ko politiki kasa de bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ wa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ maa dɔ fana maa min bɛ yen ni ale ni ayiwa M5 RFP maaw olu de jɛra ka Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga susuma k'a firi a n'o kan an bɛ don min na ko bi minnu bɛ yen n'ale ani olu jɛra jamanaw ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 maaw olu dɔw y'u fara ka bɔ a la olu dɔw taara u ka jɛkulu sigi u damana jamanaw nin b'a jira k'a fɔ ko M5 RFP a nana kun min kama jamanaw e ko jɔyɔrɔ ɲiniw tɛ walima ko wɛrɛw tɛ wa ka sababu kɛ mun ye Choguel Kokala Mayiga tiɲɛ don ale ye fanga sɔrɔ bi ka kɛ premier ministre ye nka yanni bi ka se Choguel Kokala Mayiga kelen ko a fana a fana kun ye maa ye maa min bɛ yen n'a ye ayiwa kɔrɔfɔlikan caman ta ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma limanaw ma a bɛ se k'a fɔ bi Choguel ayiwa minnu bɛ yen n'olu b'a nɔfɛ bi ani olu a bɛɛ tɛ kɔ kelen jɛgɛw ye wa o ye ɲininkali yɛrɛ ye limanaw nin b'a jira k'a fɔ politikima ma bɔ politikima la a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ni min kɔni ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o bɛ se k'i da den nka ni min bɔra fanga la ni min taara bila a kɛrɛda fɛ limanaw o fana n'a a ka laɲini kɛ walasa ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ limanaw an bɛ don min na ko bi kalo 24 o sɔrɔla a bɛ san 2 ɲɔgɔnna bɔ an bɛ lakanabaliya kɔnɔna la furanjɛla fanga don limanaw a ko k'ale nakan ye ayiwa bamanciw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye laɲini fɔlɔ bamanciya wale bɛ se ka kɛlɛ nka an bɛ don min na ko bi jamanadenw yɛrɛ sen tɛ ka da ɲɔgɔn na ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka o bamanciya wale in kɛlɛ jateminɛ filanan ye min ye o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanadenw u bɛ ka kuma jamanadenw tɔgɔ la n'o ye société civile n'a ɲɔgɔnnaw ye olu yɛrɛ ta kɛn bɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ ye olu ni politikimaw bɛ ka ɲɔgɔn ka guloki kan fara jamanaw ko yalima danaya bɛ min jamana yɛrɛ kanu bɛ min premier ministre min bɛ yen bi ni ale yɛrɛ sen tɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan politikimaw caman bɛ yen minnu b'ale nɔfɛ minnu bɛ k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko Mali politikimaw sen tɛ ka bɛn bi furanjɛla fanga kɔnɔ u kɛn bɛ k'a turu bɛɛ lajɛlen ta ka da Choguel Kokala Mayiga kunna limanaw an bɛ don min na ko bi min ye furanjɛla fanga premier ministre ye ayiwa minnu wuli b'a nɔfɛ bi yalima a na se ka limanaw bɔ u ka janfa in kɔnɔna la wa o de ye kuma yɛrɛ ye limanaw les échos welewele ka kuma don dɛ o mana bɔ yen l'indépendant an bɛ don a kɔnɔna la limanaw l'indépendant kumana limanaw ko Mali gouvernement k'a ko ka tile 3 sanga sigi ko k'o ta ka ɲɛsin ayiwa finitigi ma 42 minnu bɛ yen ni ayiwa bamanciw ka walejugu sera olu ma ka olu bɔnɛ o nin na maa 22 olu jogina l'indépendant ka kuma la bataki min n'o kɛra kunungo araba utukalo tile 10 limanaw gouvernement ko a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka sangaboda sigi tile 3 ɲɔgɔnna min ye a bɛ daminɛ bi alamisa yɛrɛ utukalo tile 11 limanaw ko ka sababu kɛ bamanciya wale min taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma T-site kari tɛmɛnin na utukalo tile 7 yɔrɔ ma hakɛ min kun fɔra ko in daminɛ na o kun bɛ se maa 17 de ma nka nana ye k'a fɔ kɔfɛ ja maa min yɛrɛ fatura a ko la o de hakɛ ka ca limanaw finitigi maa 42 ɲɔgɔnna a bɛ n'a fɔ bamanciw ka walejugu sera olu ma olu ni bɔnɛna u bɛɛ lajɛlen tora fasoko de la nin b'a jira k'a fɔ hali bamanciw yɛrɛ u fana ma to yen dɛ sabu u ka maa caman de ni tora la a bɛ se maa 37 ɲɔgɔnna ma l'indépendant ka fɔ la ko kabi san 2022 daminɛ limanaw ni ɲɔgɔnna maa ma se ka n'i ma bɔnɛ an ka finitigiw cɛla nin na ko o siɲɛ fɔlɔ ye
jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka dusukun salo don a ko la ani ka hinɛ yɛrɛ k'o ta ka ɲɛsin an ka finitigi ninnu ma n'u ka denbayaw ko jamana ka sangasigi kɛ sanga bonda sigi tile 3 ɲɔgɔnna k'a daminɛ bi alamisa limanaw an ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ka jɔnjɔnw olu tɛna se ka yɛlɛ ka se sana a bɛɛ lajɛlen bi dan ayiwa camancɛ la o bɛ dusukasi ko fɔ jamana kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ limanaw an ka finitigi minnu bɛ yen n'olu ni tora fasoko la ka tasibila ani wale ɲuman dɔn ko ta ka ɲɛsin ma sabu limanaw u tora fasoko de la l'indépendant ye ni kuma fɔ limanaw min ye jɛkulu min bɛ yen ni ayiwa u k'a ma ko groupe de soutien à la transition au Mali GSTM Mali ko olu labɛnnen don ka baaraw boloda baara minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ sababu ye ka ayiwa sɔrɔ o yakubaya Mali kɔnɔna la yan nɔ ayiwa nin ye jɛkulu ye min ka baara bɛnnen bɛ ka dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'o ye Mali dɛmɛbaaw ye ka olu wele ka na u ka na baara kɛ Mali kɔnɔna la yan a jala k'a fɔ kunnafoniya ye dira juillet kalo yɛrɛ ban waati a na kɛ u bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye boloda ayiwa septembre kalo natɔ in o tile 6 Lomé n'o ye Togo faaba ye jamana u bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye boloda ka se ka ayiwa wulikajɔw kɛ joona joona walasa ayiwa nafolobatigiw ani jamana in dɛmɛbaaw olu bɛ se k'u kɔsi Mali la cogo min na groupe de soutien à la transition au Mali u ka laɲiniba de ye nin ye a jala k'a fɔ Mali kɔni ale ka délégation ba bɛna bɔ Bamako yan nɔ k'i kunda Togo kan walasa ka se ka taa Togo u ka ministre minnu bɛ yen n'u b'u ka jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna ka se ka ayiwa kuma in ka don ba la min ye Union africaine n'o ye farafina keleya tɔnba ale fana ka maaw bɛna ye kɛnɛ kan CEDEAO ani UEMOA olu fana ka maaw bɛna ye kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ Mali jamana kɔfilɛ bɛ se ka k'a la cogo min na sabu CEDEAO ye ɲangi min bɛ Mali kan jamanaw nafoloko la a kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ min ye Abdoulaye Diop ye n'o y'an ka ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna ayiwa ale fana na ye kɛnɛ in kan ka taa se secrétaire général OCI ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ye kɛnɛ kan jamanaw dɔwɛrɛ tɛ Mali bɛ se ka segin ka na ayiwa kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ yen ni nafolo bɛ se ka d'a ma a bɛ se ka bɔ gɛlɛyaba in kɔnɔna la cogo min na jamanaw o de ye kuma yɛrɛ ye yan'an ka bɔ l'indépendant kɔnɔna la a jarala k'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ a yera Mali kɔnɔ n'a ɲɔgɔn kan dɔgɔ limanaw o ye gazi min n'a bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔla la n'u k'a ma ko gaz hydrogène limanaw ko communiqué dɔ n'o ye bataki dɔ ye ayiwa cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma ko Hydroma ale ye o bila jamanadenw ka bolo kan a jarala k'a fɔ Hydroma yɔrɔ ale ye cakɛda ye min ka baara ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu jukɔrɔ nafolo min bɛ yen n'u k'a ma ko hydrogène ale bɔli la n'i y'a lajɛ hydrogène limanaw a sɔrɔ ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔna la kosɛbɛ nka Mali la yan ala ye Mali kunnaja limanaw yɔrɔ min bɛ yen ni u k'a ma ko Burakɛbugu ani Bamako yɛrɛ cɛ kilomètre 70 ɲɔgɔn na limanaw yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye kɔlɔnba minnu solen don a yɔrɔw la a bɛ se kɔlɔnba 25 ɲɔgɔnna ma Aliou Bokari Jalo maliden min bɛ yen ni ale de jija an bɛ nin ko in na ani a ka cakɛda in n'o ye Hydroma ye olu de bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa nin gazi a bɛ se ka bɔ cogo min na ko a jirala k'a fɔ ayiwa nin lahala de kɔnɔna la limanaw hali n'a sɔrɔla a ko gɛlɛyalen don nka bi ko Hydroma INC ayiwa ani maliden min filɛ n'o ye Aliou Bokari Jalo ye u bɛ fɛ ka baara in ka a don ba la a jala k'a fɔ san 2022 min ye Hydroma ani Shaolin Green ani Hydroma INC ani Allemagne olu ka cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko société allemande d'Electech Forage ani Exolog limanaw ninnu de bɛna ayiwa baara daminɛ ka se ka min ye ayiwa hydrogène min bɛ yen n'a bɛ Burakɛbugu limanaw ka se ka bɔ gazi a ka se ka bila jamanadenw olu ka bolo kan Hydroma INC yɔrɔ ale de bɛ fɛ ka se ka baara in a ka tɛmɛ a ka sira kan ko nin na ka a siɲɛ fɔlɔ ye limanaw gazi a ka ye Mali la yan ni gazi n'a bɔra limanaw gazi min don gazi wɛrɛ tɛ dɛ gazi min bɛ yen ni diɲɛma mago b'a la n'a jɔyɔrɔ ka bon limanaw fɛn caman na n'a jɔyɔrɔ ka bon hali courant min bɛ yen n'an b'o sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye limanaw hali sɔrɔ yɛrɛ min bɛ yen ni o nagasin bɛ Mali kɔnɔna la bi hydrogène min filɛ n'a bɔra limanaw kana kɛ sababu ye malidenw u na lafiya ayiwa gazi ko la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la
o mana boy soir de Bamako amedo akona la akmana limana mi soir de Bamako aya jira ka foko anga nafolo ko abina fo jamana nyemo ya laje ka dobo ala musakaw loi de finance no ye avant projet mimbe ni aywa siga fo keraw ka ministre yere daman nyonche conseil de cabinet mi ni o sigira limana utukalo tile kononton premier ministre alega barakero la primature la aywa ajala ka fo shugel ko kala maiga ale kumbe ni ko nyama nyoye min kerani limana falende dona charia min be nous comme loi numéro 2021 071 min tara décembre kalo tile mugani saba samba flani mugani kele wa ira ka fo soroni musaka minun be no lu kunganga boluda samba flani mugani flani konala ko yelema dona ala le mana ka sababu ke muye bi gele be jien fambela jele fe yoro irusini Ukraine oluka kele keme ka ke sababu ka soro nagashi mi CEDEAO yere onani sendo malika gele ala ka gerente be malika le mana uyano che COVID-19 coronavirus bana ale fana ye kololo min se Mali jamana ma kira sababu soro chaman nagashira o de la Mali jamana nyamago ya yesa tienre la soro tiga se ka labolika o ka laje minyi soro minumbe ani musaka minumbe ka dobo la ka berebe wala sa limana furukeni kana to adogisara la o de la projet de loi de finance samba flani mugani fla ko lajera ka dobo ala o de la akume milliard bakele ani keme kononton ani bishegini fla o de la ngabi ala laje limana ka chama mba de boala ka ke milliard keme ani binani ani shegi oye musaka wiye o soro ye nga musakaw o nana jigi kana fo milliard keme ani kelena adun jala ka fo o kumbe milliard bafla ani kodila limana ni ba yira ka fo tienre la bibi na gelea rere be jamana nyemo ni wiye kani siginge kana folo nu ka asigi kana ni hakela wa yira ka fo jamana deun be kan ga fere do tike wala sa aywa gelea bayin abseka wulika bo anka chogomina limana kuna foni flene soir de Bamako yana nga bo soir de Bamako kono jamana o barakela minumbe no be anga kena so ba membe no kama ko ponje barakela u kengere la u kala fasali kulu no e coordination des syndicats nunye ya jira ka fo olu koni barabla membe na kumbolo dale do bolo tlefla barabla le kundo min kunga damne bi alamsan yere utukalo tleta ani kelen ko barabla uya anyongri ka sabuge mu bebe sanga sigi konna la bi ambura ka kuna foni disisan kuna foni sega ngara konna la ka fanga vinitigi minumbe ni olubina tesit ani kuchala ka sabu ke bamanchu ka wali juguye mi hôpital du Ponge barakelaw uya jira ka fo olu fana be dusukashi konna la ube jamana de bela jele ube dusukashi tla uni nyonche bara tlefla barabla mimbe no kun keleno ka boloda ko uya nyongri limana o jara mawide alaka amidu gode ke alaka hinanga finitigi nuna alaku ujigero be aljinema ambe fasiri kunche ni minye limana o ye le sphinx kumana limana aya jira ka fo nyana mini fen abina fo akeme gela de akeleli keme gela ye Bamako yambi nyana mini fen mimbe no ye droguna nyona we limana o be nyebala kono dimite nyedimido ako Bamako ya krengere nyela sigida flana limana o kominde konala ko ayo nyana mini fen ibaye de mawbulo wa abe aywa yala la fambela jelefe wati dola Mali finitigu no ye commissaire du 3e arrondissement commissaire Mekumbe ni ukama ko Sajo kono tomoda limana ale kunye maulafia sigida flana na kosebe ngana ke ateible mamin blala anona limana ni ayabi ale bisega ke mafana ye mamin be nabi feki senda Sajo di kono tomoda nona commissaire principal Amadou Tungara afana ye barado blasenga no kama ko brigade spécifique atoye ko anti stupéfiant limana afana bisega ke maye mamin be nabi senda Sajo di kono tomoda nona nate ko ni jatemine ke bi limana sigida flana iba soro demsenun de be limana drogo bu bolo khayala walma nyena mini fin adolente yere mamin be bi ni oye Amadou Tungara ye commissaire principal akala je
Sadio di kono to moda tara nga ko drogo afana bi ka akumbo bi commune de konnala le mana ambi domne ko bi ko ni woni waliyaye abina fo abe sena banchugo ere tiga seka doala sabu shifina ka ukeme ka ke iba fo ko nyana mini fin le mana a tiseka kele ka boy o ka soro dun jake daw sigle do anga jamana konnala ya unité de police minumbe brigade spécialisée minumbe no lube ka nyana mini fin kele ani kata se office central de contrôle les stupéfiants no nyana mini fin olu keleli olu bela jire sigime kan ko ila e mana asera sa nyana mini fin aka seka kele ka bo Bamako sigida flana konnala e mana abi dan sigike kuna fondi sega una ansera kamila kale ka beni wati anu ci aka fleli ko anaka lemen ko nyumana akambe jen wati were ni kunya uka kuna